Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko nin aw ka nin dɔgɔkun kibaru di wagati de selen dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na janvier kalo tile 27 ka taa bila karidon na février kalo tile 2 dolo jate la fo nɛnɛ a kalo filanan tile 6 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fo nɛnɛ kalo filanan tile 12 la. O b'a yira doloba min nɔrɔ barikalen don o de ye san tigi ale ni giden tigi nin doloba fila ni de nɔrɔ barikalen don ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu kɛ mɔgɔ sɛbɛw ye dugumakolo kan ninnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ wa ɲɛmɔgɔya ko faamaya ko olu bɛ ninnu bɔgɔla kosɛbɛ olu ye daganko ye mɛ nin kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ ni dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumaya wale de bɛna na don aw ka ko la kamasɔrɔ aw bɛna ko daminɛ ni dusu ye ale ni wulikajɔ ni jijaw ye nka i bɛna ye k'a fɔ sumaya wale olu bɛna na don aw ka ko la garisɛgɛ siraw fɛ ale ni jigiya siraw fɛ o b'a yira k'a fɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na aw ka aw cɛsiri wa ko minnu tɛ aw ɲɛsira la aw kana don olu da fɛ olu bɛ se ka gɛlɛyaw ale ni sumaya walew k'olu fanga tɔ bonya ka ɲɛsin aw ma nka ni aw ko aw b'aw jigi da aw ka sɔrɔw kan i bɛna ye sɔrɔ kɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnna minnu kumaw fɔla ka tɛmɛ olu a bɛ se ka aw jigi da olu de kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ n'o tɛ aw bɛna baara ɲuman minnu kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigi da olu nafaw kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa hakilina filanfilanw aw bɛna tile daminɛ ni olu dɔgɔkun daminɛ ni olu ye fana hakilina filanfilan caman nka o hakilina filanfilan ninnu olu bɛ se ka aw pousser ka taa bila hakilinaw la hakilina minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen ɲagami aw bolo aw ka sira kelen ta k'aw ka baaraw kɛ sɔrɔ kɔrɔw olu bolo dalen don aw ye aw bɛ se k'aw jigi da sɔrɔ kuraw kan ka bɛn dɔgɔkun wɛrɛ nataw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun kɔnɔna na dibi bɛ aw ka siraw kan jigiya siraw fɛ dibi bɛ aw ka siraw kan garisɛgɛ siraw fɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ layidukan siraw olu tɛna na bɔ a sira ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw k'aw kɔlɔsi kasaraw aw bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye farigan walew olu bɛ se ka aw ka waleyaw k'olu sumaya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin dɔgɔkun kɔnɔ aw kana fɔ fo mɔgɔw ka sɔn aw ka hakilinataw ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dekun fana tɔ ko o fanga bonya ka ɲɛsin aw ma wa n'aw bɛ se aw ka aw man kun aw ka ta kɛ lamɛnni ye wa bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan nin t'aw ka dɔgɔkun ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun kɔnɔna na sɔrɔw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ Jupiter bɛ aw ka so kɔnɔ halisa o b'a yira k'a fɔ fo ka taa fɔ Jupiter bɔla aw ka so a ye wuli aw ka garisɛgɛ koɲɛw fɛ aw ka ko minnu balalen don a ye wuli o kow fɛ wa i bɛna ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna sɔrɔ kɛ cogoya minnu na aw bɛna tila ka sɔrɔ ninnu k'a yɛrɛkɛ ten cogoya la ka sababu kɛ dépenses ye wali kungow olu caman olu bɛna na ɲɛsin aw ma aw bɛna sɔrɔ kɛ cogoya min na sɔrɔ bɛna bɔ o cogoya kelen na o b'a yira k'a fɔ aw ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ sani aw ka don waleyaw da fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati wa ɲɔgɔn lafaamuyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kibaruya siraw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw fana jijalen don kosɛbɛ nka problèmew olu de ka ca aw da la nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa marisi bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ fo ka taa fɔ marisi bɔla yen nɔ aw cɛsirilen don aw jijalen don wa dusubɔko caman bɛ se ka aw sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka fo aw k'a dɔn problèmew kungow olu ka ca aw nɔfɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna musaka minnu sɔrɔ k'a bɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati aw fana ka se ka hakili to olu la
n'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na wale kungo ale ni aw yɛrɛ ka kungo o bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛrɛkɛli walew k'olu don aw ka sɔrɔ siraw olu fɛ n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw lamɛnnen don fana kosɛbɛ wulikajɔ bɛ min lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na sigikafɔ ale ni hakilina miiriw tɛ o lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka sabaraw don n'aw ye sabaraw don aw sen na ka wuli aw kungo ɲɛnabɔliw nɔfɛ a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw Lion nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka kɔlɔsi fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma gɛlɛyaw olu bɛ aw ka siraw kan kamasɔrɔ aw bɛna aw sigi ka sɔrɔ minnu makɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na sumaya wale bɛ se ka don olu la sumaya bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu kun ta ka bɔ aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw kana ko gɛlɛya aw ka ta kɛ baara de kamasɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ n'aw ma se ka sɔrɔ kɛ ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na a bɛ se ka sɔrɔbaw kɛ k'a sababu kɛ a bɛ baara minnu kɛ ka bɛn nin dɔgɔkun kɔnɔna ma n'o tɛ yɛrɛkɛli walew ale ni dusukasiw olu fana ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ kunnafoniya siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'aw bɛ se a y'a ka waleya nafama aw ka se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ bari ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la fɔɲɔgɔnkɔw ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni aw masuruna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka hakili to kuma caman na kamasɔrɔ n'aw ye kuma caya nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'aw ko a bɛ mankanw sɔrɔ a bɛ se ka taa ka aw bolo da nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun kɔnɔna na ala deliw olu de sinsinnen don olu de bɛ se ka aw bɔ ale ni sarakaw olu de bɛ se ka aw bɔ k'aw kisi ni dɔgɔkun gɛlɛyaw ma o b'a yira k'a fɔ aw kana sigi ka ɲinɛ aw yɛrɛ kan aw ka ko minnu bɛ yen nɔ ni olu balalen don n'aw ye sarakaw ni ala deliw kɛ k'aw yɛrɛ dɛmɛ a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la n'o tɛ dontaw olu fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati a bɛna se ka sɔrɔ fitinin minnu kɛ yɛrɛkɛli walew bɛ se ka don olu la fana nka aw ka se ka hakili to aw ka waleyaw kɛ cogoyaw la ni aw ye sarakaw fara aw boloda la aw ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati laɲini gɛlɛn minnu bɛ yen nɔ ni u dɛsɛlen don ka sabati olu bɛ se ka sabati ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun kɔnɔna na kasaraw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ bolo baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ wariw k'olu garde k'olu kɔlɔsi aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ wari bɛ se ka kɛ sababu ye wariw bɛ se ka kɛ sababu ye ka kungo lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la faamala kungo accident olu bɛ aw ka siraw kan teliya kojugu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun olu lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se ka basigiw olu kɛ aw tagama bere ye wariw donta ani a bɔta aw ka jateminɛ kɛ olu la kosɛbɛ n'o tɛ nin dɔgɔkun bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun k'olu fanga bonya aw ka ko la k'a sababu kɛ nafoloko ye kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka kɛnɛya siraw olu fɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka sɔrɔ siraw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma sɔrɔ siraw bɛna se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma nka min y'a la dekuma yɔrɔ ye kungow fana ka ca ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ni aw sera mɔgɔw ma ka se ka aw ka banaw k'olu yira mɔgɔw la hakilina wɛrɛw olu na se ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ aw kelen ka hakilinaw olu tɛna aw dɛmɛ a b'a yira k'a fɔ jamaw aw ka aw kolokolo jamaw la jamama yɔrɔw ale ni mɔgɔw ka ca fan minnu fɛ aw ka gɛrɛ mɔgɔw la olu de bɛ se ka degun k'olu bɔ aw kunna nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ aw yɛrɛ ka miiriyaw olu bɛ se ka aw sama ka se degun de fana ma degun problème olu ka ca aw ka ko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wali kungo fo ka taa se aw yɛrɛ ka kungow ma o b'a yira k'a fɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ aw ka se ka dɔgɔkun laban k'a kɔ da ni gɛlɛya ninnu na nka ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'a sera ka kow kɛ cogoya la basigiw
ale ni aw kana nata o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Novembre kalo tile 22 la kana bila Décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire Siraso denw. Kawula kalo sabanan denw Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ye aw kɔlɔsi kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in ti dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Wulikajɔw minnu ni aw bɛna a kɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, jaabibaliyaw bɛ se ka sɔrɔ olu la. Olu siraw bɛ se ka sumaya, garisɛgɛ siraw olu ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma. Jigiya siraw dibi bi olu kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa mankutu tiɲɛw ale ni juguya walew olu caman de talen don ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la ale ni aw tafanw aw ka se ka olu dɔn kosɛbɛ, kamasɔrɔ lagosi bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka degun k'olu fanga bonya aw ka waleyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma, n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Décembre kalo tile 22 la kana bila Janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne Masaso denw. Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye, kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo ale bɛna don aw fɛ yen nɔ tɛnɛndon o min bɛ bɛn Janvier kalo tile 27 ma, ka tila ka tarata fana kɛ nin nɔ o min bɛ bɛn Janvier kalo tile 28 ma. Dɔgɔkun daminɛ yɔrɔw olu de barikalen don aw bolo. Aw ka wulikajɔ nafamaw aw ka wale ɲumanw aw k'olu kɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma. Wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu bɛ se ka lafiyaw fiɲɛ bɔdaw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye. Wa aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ fu ye, kamasɔrɔ aw bɛna na baara minnu kɛ walima jigiya kuma minnu bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se kibaruya siraw ma olu barikalen don dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Wa aw ka baara ɲumanw hali ni aw ma a nafa sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ a bɛna baara minnu aw bolo don baara minnu na ka kɛ a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Janvier kalo tile 20 na kana bila Février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw. Verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu fana tɛna kɛ fu ye, kamasɔrɔ ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw t'a la ka aw to k'a daminɛ mercredi la o min bɛ bɛn Janvier kalo tile 29 ma ale ni jeudi don o min bɛ bɛn Janvier kalo tile 30 ma. O wagati fila man ka taa ka aw to dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don aw bolo. Ni aw ye wulikajɔ minnu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye tant que aw ma se k'aw ka kow kɛ ka don dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na aw bɛna se ka degun k'olu sɔrɔ. O b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔw ma barika aw bolo. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Wa jigiya kuraw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan walima aw bɛ se ka o jigiya kuraw k'olu siraw ɲɛɲini ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye. Papier ko bɛ aw mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'a daminɛ mercredi la ka taa se jeudi don ma a ye wuli aw ka papier ko olu fɛ. Aw bɛ se ka jaabi ɲumanw ale ni hakili ɲumanw sɔrɔ aw ka papier kow la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Février kalo tile 19 na kana bila Mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma fonɛnɛ kalo sabanan denw. Poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kamanaganw olu bɛna aw sɛgɛn ale ni hakilina filanfilanw olu bɛna aw sɛgɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la, kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu sabati hakilina filanfilan kana kɛ sababu ye ka se ka aw ka dɔgɔkun kɛ birisa ɲagami ye aw bolo. N'o tɛ jumadon o barikalen don aw bolo, kamasɔrɔ kalo bɛna a yɛrɛ sɔrɔ aw fɛ jumadon o min bɛ bɛn Janvier kalo tile 31 ma ale ni samedi don o min bɛ bɛn Février kalo tile fɔlɔ ma. Ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don aw bolo. Aw bɛna baara ɲuman minnu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye. Aw tɛna sumaya wale sɔrɔ olu la. Aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Cikan siraw fɛ wulikajɔ siraw fɛ olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Wa a b'a yira k'a fɔ layiduka minnu mana se ka ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fanfɛla la aw bɛ se ka aw jigi da olu sabatiliw kan. Wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. O de b'a yira k'a fɔ aw k'a ɲini ka bɛɛ faamuya ni futinɛ walima fɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛna aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɛ birisa ɲagami ye aw bolo garisɛgɛ ko siraw fɛ aw ka bɛɛ lamɛn. Mɔgɔ minnu bɛna gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛ kɛ sababu ye ka se ka sababu ɲumanw
olu se aw ma yani dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ juguya siraw olu kɔ donnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV Jabaranin sanfɛ n foli b'aw bɛɛ lajɛlen ko nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na janvier kalo tile 27 ka taa bila kari don na février kalo tile 2 o wagati kibaruya de kun ye ka di aw ma ka se ka aw ladɔnniya an bɛ fonɛnɛ de la fonɛnɛ kalo 2nan an bɛ o de kɔnɔ o tile 6 ka taa se a tile 12 ma an b'o de kɔnɔ nin wagati kɔnɔna na ka se ka aw ladɔnniya safinɛw olu bɛ yen nɔ san safinɛw année 2025 safinɛw olu bɛ yen nɔ mɔgɔ minnu kun ye weleli kɛ ka se ka aw ladɔnniya safinɛ kuraw olu dilanna ni mɔgɔ minnu mago b'a la a bɛ se ka an wele ale ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se ka aw ka ɲɛnamaya siraw ka se ka olu dɔn dolo sira fɛ i kan ka baara nasugu minnu kɛ i ka couleur i ka don dumanw i kan ka bɔ don minnu fɛ ale ni ka taa se i ka sarakaw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se k'an wele an ka numéro la 73 35 28 89 nin de bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun ja ne ni aw bɛɛ lajɛlen na